Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Angramo. Ambi ala fu. Tiens, sigatala na. Ambi ala barkada. Oh. Kala wali mando. Binala ka je. Oh. Kabetu wagalo klibi sawani kele. Tiens. Sa kalu sabana. Oh. Sa pa fulani mugano woro. Ambe segure jona. Oh. Barawule circle do. Tiens. Ame kono bugu marala. Oh. Ame dugula miye sigidilo ye. Tiens, sigatala de ambe. Sigidilo bamana. Oh. Nala ka je wule na ambia. Tiens, sigatala de. Anye ledu duma. Oh. Ka fambe na anye da anga duguka. Kana anye da anfauka. Oh. Kana anye da ambauka. Tiens. Kana anye da ambalmauka. Oh. Kana folike. Ani kana dugoke. Ani kanyo hakli jigi ala ka kuranena. Tiens, sigatala de. Anyo ledu bindi. Oh. Biyo dafai. Tiens, sigatala de. O ala fana sona ka boni delegation nyumaye. Oh. Banu ngodoila. Ka sena nyumaye kono bugu. Faga se anyere faya. Tiens. Sigi dilo bamana. Allahu akbar. Kana anyere ka dema ya kono. Wallahi. Folo. Oh. Ami folo nyeshi anga dugutigi bama. Anga dugutigi. Oh. Ama fu. Ka barkada. Oh. Ka wali nyumando. Tiens. Ka dugoke dugutigi. Oh. Dugu marale ni cheni ladriya ye. Ala ko nogoya. Ami. Nambora anga almamba mekene kaya. Oh. Ale de ambisibla. No e bazumana ye. Oh. Jara. Ami dugoka ye. Wallahi anaka ka. E kumanyuma min fo. Oh. Ni ale ka fota de. Tiens, sigatala. Anw ka baara ye kana alimamiw dɛmɛ. U ka baara la. Wallahi. O kɔfɛ. Oh. An ka usazu. N'o ye an ka jamiya ansarudin islamiya karamɔgɔ ye. Oh. An b'a fo. N'o ye tɔgɔma Alu Bari. Oh. Ka dugawu k'a ye. Tiens. O kɔ tɛmɛnen kɔ. Oh. An ka dutigi. N'o ye Babakari ye. Oh. An b'a fo. Naka ka. A n'a balimakɛ. Oh. Adama. Adama Jara. Oh. An b'u bɛɛ fo yan. Libili anaka ka. Ko sababu y'an ka cɛba min ye. N'o ye n yɛrɛ terikɛ ye. N'o ye Yusu Jara. Oh. Min sigilen bɛ Kɔnɔbugu. Telefɔni feerela don. Ani telefɔni dilanna. Tiens. Ale faso de ye yan ye. A ye ne kanu ala kama silamɛya bonya kama. San caman. A bɛ n ka wajulu lamɛn tele la. Ani internetiw kan. Ka wajulu ta k'u kɛ mɔgɔw kun. An dɛmɛ o tɛmɛ ka taa Ayidara dugu tɛmɛni. An bɛ jɔ ka Fatiha ta a ka dugu la. Libili sigatala de. O kɔfɛ an dɛmɛ o tɛmɛ ka taa Segu. Walima ka taa Bila. Walima San an tuka Segu sira in fɛ. An bɛ jɔ Yusu ka yɔrɔ la ka dugawu kɛ. Tiens, sigatala bɛ kɛ. An yɛrɛ y'a ɲini sa. N'an bɛna an ɲɛda faw ni baw de kan. Ka n'an ɲɛda an woloyɔrɔ kan. Ka n'an ɲɛda an ka kabila kan. Ani ka wajuli kɛ. Sigatala de. Bi an b'o de kɛnɛ kan yan. Délégation min dugura n ko ka na. An bɛ délégation fo. Wallahi unaka ka. O barikada. Minnu bɔra Bamako. Minnu bɔra Doila. Ani minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la. An bɛ bɛɛ fo. Wallahi. O kɔfɛ an balima kalakɛkaw. Kalakɛ sous-section. Ayiwa an ka président ba bi yan. O kɔ tɛmɛnen kɔ fana. O ka alimami ba fana bi yan. Bakɔrɔba Kulubali ani Tumani Kulubali u yɛrɛ dɔgɔya ka moto ta ka boli u ye ne yɛrɛ kɔn dugu in na yan ka tila ka segin kun k'u bɛ taa nɔfɛ parce que karamɔgɔ nɔfɛ taama hali karamɔgɔ ka mobili poussière dali i la o ye dalilu de ye olu b'o dɔn o de la u yɛrɛ dɔgɔya ka boli ka ne kɔn yan ka n wele k'u sera yan ka ban n ko anw bɛ sira la ka na ko non k'u bɛ segin ka taa nɔfɛ parce que u b'a dɔn nafa min b'o la o de la u seginna an bɛ nabagaw fo o kɔfɛ an bɛ denmisɛnw fo k'an balakaw fo an nisɔndiyara ni y'aw ka boli baara kɛko fɔlɔ la i mago bɛ k'a dafa cogo min a bɛɛ ɲa man di ten a sɛgɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ nɛgɛjuru bɛɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka ni ala sɔnna ni karamɔgɔ ale sɔnna ka sabali ka tɔɔrɔ ni muɲu ni sabali bɛɛ ku ka jɛni tɔɔrɔ in bɛɛ ye siɲɛ fɔlɔ la a ka ca ala fɛ filanan la o b'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn dɔn o tuma o la baara labɛn cogoya in an y'a faamu k'a fɔ an ka u du ɲɛna ko an y'a faamu k'a fɔ an ka alimami ɲɛna fana ko an y'a faamu wa an y'a far'u ma min bɛ an k'an jija su in na wajuli n bɛna wajuli dɔ kɛ dugu in na yan su in na kabi ala ka n yɛrɛ da n ma deli ka wajuli min kɛ n bɛna a kɛ ala ta yɛrɛ yɛrɛ n bɛna a tɛ ne yan bi sigatala bɛ kɛ cɛ min nalen don Badara Ali don Sangare anw yelen tɛ bɛrɛ ye nka n'an tɛmɛna i b'a fɔ k'an ni jinɛw tɛmɛna sigatala dɛ jinɛ tɛ ani ala de tɛmɛna belebele kɛnɛ kan
nin kɛnɛ in sadiri an bɛ ka foli de kɛ yan ko alimami ko sisan ko micro bɛ ka labɛn ko an bɛ taa tɔ kunjɛ ye donc o tuma n'i ye foli in kɛ sisan dɔ ka fatiya kalan sisan an bɛ taa yen an bɛ taa foli tɔ laban kɛ su in na wajuli sɔrɔfana mana du bɛɛ k'i ka sigilankuru ta ani ka chaise an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan n bɛna fɛn dɔ fɔ nala su in na kabala ka dugukolo in da an ma deli ka fɔ cɛ nali ko a ko cɛ ti waso ko a fa cɛ ka cɛya tɛ ba ye ko ni cɛ bi waso cɛ b'a fɔ ale yɛrɛ ɔ su in na Badara ale ka cɛya a bɛn'o dɔn wajuli minnu bɛ kɛ dugu la n'a b'o kɛsɛtiw mɛn dɛ an yɛrɛ ka dugu ta de bɛna kɛ su in na o la n'o kɛra ka ɲɛ o kɛsɛti ɲuman bɛ tɛmɛ n'an yɛrɛ ye tulo k'o la an b'o jasilen internet kan o tuma pour que k'an kisi o ma an k'a minɛ sɛbɛ la n'Ala sɔnna ɲinifɛn bɛ sɔrɔ cɛ min kɔni nana bi mori kɔni bɛɛ ka yecogo ye forokɛ ye nka an tɛ kelen ye ne ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ di Ala ma Ala b'a dɔn wa an nalen filɛ an bɛna Ala ta yɛrɛ yɛrɛ kabi sisan an ka dugu la yan fɛn o fɛn min y'a da Zago ni cɛni na o bɛɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ko wɔlɔsɔ o wɔlɔsɔ a bɛɛ kurukuma ye su o Badara Ali nana mori ka dalujugu cɛ mori nana bɛɛ halaki ka taa ka dugu sanuya ka dugu kisi ka dugu lakana hali ni dugudenw ma kɛ fɛ n seko ye min ye dugu la ma kɛ nin yɔrɔ in na an teri Kɔnɔbugukaw an b'o fɔ Yusu n'a jɛɲɔgɔnw u y'an bonya n'u y'an ye yɔrɔ yɔrɔ seko ye min u b'a kɛ k'an dɛmɛ an ka silamɛya dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ dugu in Ala k'a taa ɲɛfɛ dugu in samiya Ala k'a ja tilema Ala k'a ja a bɛna ja o parce que nin ye patron nalen de k'a fɔ an ka forow tiɲɛna an da tiɲɛna an halakira n y'o baatɔ de nabare nana ama ka bɔ a yɛrɛ la jinɛ tɛ o gulɔ tɛ a yɛrɛ den don n'an bɛna dugu de sanuya ka dugu bila karanga kɔnɔ ka dugu kisi ka taa Yusu m'an wele k'an kana mɔgɔ dɔgɔya Yusu m'an wele k'an kana mɔgɔ kuuri bali Yusu y'an wele k'an bɛ silamɛya min dɔn an ka n'o fɔ an faso la o tuma an na kun tɛ maa kelen koyi dɛ an na kun ye duguden bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye nka kabi sisan baara jugukɛla bɛɛ kɔni ye janɛmɛden anw ka kɔrɔ ka firi suba ka firi a ka mɔgɔ kɔnɔ k'u fa a bɛɛ janɛmɛden nin ye na k'a ye ma tugu fɔlɔ ma jimi fɔlɔ n filɛ k'o fɔ fɔlɔ forodɔlɛ ye kan firi subaga kan firi mɔgɔ fagala kan firi dagaden ye kan firi ducila kan firi ka fura kɛ mɔgɔw la k'u bɛɛ faga k'u ta cɛ a bɛɛ janɛmɛden o tuma su in na o tɔ bɛ taa walawala faden kɛnɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fadenw ɲɛkɔrɔ o bɛ t'o baara ci Ala ka dugu taa ɲɛfɛ Ala ka dugu jidi Ala ka dugu kisi Ala kira bonya kan diɲɛ maa ɲuman bɛɛ kan an karamɔgɔ yɛrɛ kan sɔli ala Muhamadu an bɛ foli ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma yan Seyidi Sharifu Usmani Madani Haidara Haidara ɲanama ɲɛmaw na forokɛ la ta anw tɛ cɛkɔrɔba ye dɛ a ka dugu jeunesse tɛ se ka muso si jala ka taa ne bɛ dɛsɛ min na mais Ala ni Haidara sababu nin y'an sigilen ye forokiya la ko ka jɛnɛya dabila san 24 san 24 ne bɛ siège in kan ko ka jɛnɛya dabila ka mɔgɔ faga dabila ka suya dabila mɔgɔw k'u jogo dilan san 24 a sababu ye Haidara ye Ala ko la dɛsɛ m'anw don quoi dɛsɛ m'anw don ni wari ko don an bɛ se k'o sɔrɔ ni ja fɔra an bɛ se k'o kɛ ni jɛnɛya don o se b'an ye a fanga b'an na ni ko o ko don a bɛɛ fɛɛrɛ b'an bolo mais k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don bɔrɔ kɔnɔ ka Ala ta kɛ o sababu ye Haidara ye an bɛ Haidara fo dugadenw ka ambassadeur waledenw dilan usine wale dugu dilan usine a ye cɛ min dilan o bɛna dugu dɔ dilan sisan o tuma an bɛ Haidara fo yan k'a barika da k'an ka section bɛɛ fo ani sous-section ka fara comité kan ani tɔnden kelen kelen bɛɛ ka fara bayakɛla bɛɛ kan ka fara an ka ɲɔ bɛɛ kan an bɛ foli laban an juguw la an t'u danga dɛ k'u k'u jija
bɛɛ n'i ka baara tɛ e yɛrɛ ko maa ba tɛ to yen maa ni fɛ e yɛrɛ ko ayi dara ye maa ba ye e ko maa ni k'o dabila i bɛ se k'o to yan bɛɛ n'i ka baara tɛ sanji mana kulu dɔrɔn sɛnɛkɛla bɛ taa sɛnɛkɛ la o tuma ni dugu jɛra jagokɛla bɛ taa bitigi da ɔ maa ni fana ka baara ye maa ba burujali ye n'ale wolola n'ale m'o kɛ a m'a fa ka baara kɛ o tuma minnu m'anw dɔgɔya an'an karamɔgɔ dɔgɔya aw de to yen n'olu y'an dɔgɔya an bɛ dɔ fara baara kan ala ka dugu in ta ɲɛ ala ka dugu kɔlɔsi ala kɛra bonya kama baro fatiha kalan na y'an ka mɔnya ni ala sɔnna a ye ŋɛnɛ sigi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Serena, karamɔgɔ bɛ taa foli tɔ kɛ nɔ ni Ala sɔnna. Ka bisimila an ka ɲɛmaa minnu bɛ fama bara bɔra la k'a bisimila minnu bɛ Kɔnɔbugu bɛɛ lajɛlen ko k'a bisimila k'a nani diyara n ye k'a bɛnna mɔ k'a bɔra a ka so a nana a ka so k'a n'an mi kun diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kanu bolo an m'a dɔn nin ye kanu de ye n'o tɛ nin belebele ninnu tɛ se maa ka so ten kuma kan dɛ k'an b'a a barika y'a ka kanu na ka wuli ka bɔ i ka so ka n'i ɲɛ da quoi ala taala bɛ min fɔ a sara la e yɛrɛ karamɔgɔ b'a dɔn yarabi an b'a ɲini ala fɛ a k'a sara d'an ni i k'a dɔn k'a diyara n ye k'a bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so an ka sigi bulon cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'i bisimila k'i na diyara n ye hakɛto bɛ nin kɛ sɔrɔ la ma. An bɛ ala tanu ka ala barika da kɛ ala waleɲuman dɔn ala min ye bi jira ni aw la ka deli ala fɛ an tilenna hɛrɛ la an bɛna su min daminɛ su hɛrɛ ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ ɲuman na yɛrɛ bi ala ka ɲuman segin ala gira hɔrɔma ye sɔli ala rasul o la kuma janba tɛ an bolo an bɛ an ka kuma n'an ka foliw bila ka su in na makɔnɔ ka taa waati n'a koro kan a k'a bɔ aw bɛɛ ye Segu région cercle Barawuli section Kɔnɔbugu comité sigili dɔ Bamana muso n'a kɛ délégation an ye aw bɛɛ bisimila k'aw kalifa ala ma ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ Sirisa Madani Hayidara tɔgɔra nin ye kabakow dɔ ye nka min ka bɔ a bɛɛ ye nka ale Badara ɲɔgɔnna sɔrɔ kɛ na bi o ye kabakow la belebele dɔ ye Ndɔma i Sangare Ndɔma i Hayidara yarabi ala k'aw ɲuman saki fɔta ni kɛta ala k'a bɛɛ sababu ma ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasulullah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. namu gɛlɛya an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn bi wulada belebeleba in na an bɛ Segu région na an bɛ Barawuli cercle la an bɛ Kɔnɔbugu mara la an bɛ dugu la min ye sigi dulon Bamana an ka sigi sababu o y'an balimakɛ an terikɛ ani n kanuba n'o ye Yusu Jara ka b'aw fɛ sigi dulon Bamana ka sigi Kɔnɔbugu jagokɛla don telefɔni sira fɛ ale telefɔni dilanna don a ye ne kanu silamɛya bonya kama ka wuli ka ɲɔrɔ ɲini ka taa dugawu ɲini fɛ k'a yɛrɛkun kalifa ala ni kira ni sirifuw ni ne yɛrɛ ma n ko fo n ka na ɲɛ da faso kan ka ɲɛ da faw kan ka ɲɛ da baw kan ka ɲɛ da balima sira bɛɛ kan ka dugawu kɛ sababu ɲuman ye Yusu an b'a fo o kɔfɛ jamiya Ansarudine Islamiya an b'an ka ɲɛmaw fo ka daminɛ an ka comité président na
kana an ka association président na kana section la an bɛ bɛɛ fo wallahi unaka ka o kɔfɛ an ka wudu n'o ye ndɔma alu bari an b'a fo yan wallahi unaka ka kaba fɔra ko ne bɛ na a ye baara bɛɛ bila ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ kɛ walasa baara in ka se ka dilan nin yɔrɔ in na an b'an ka vigile fo wallahi unaka ka hali n'a sɔrɔla o nana retard la an bɛ vigile ɲɛma fo ka barika da ka waleɲuman dɔn a n'a ka cɛden bɛɛ o kɔfɛ an ka dugutigiba an bɛ dugutigi fo wallahi unaka ka ka foli ɲɛsin an ka alimami ma alimami kaba an nana a ma se ka sigi a bɛ wulikajɔ la waati bɛɛ nin ko in bɛ dilan cogo di nin ko in bɛ ɲɛ cogo di Bazumana jara an b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in ka Yusu faw a n'a baw an b'u fo i denkɛni n'a taara duguba kɔnɔ n'i t'i denkɛni jogo dɔn i t'a lahala dɔn n'a terikɛ nana ka dugu la o bɛna jogo min kɛ o y'i denkɛni jogo ye Yusu bɔra yan a taara ɲini na Kɔnɔbugu ɲinifɛn ma sɔrɔ fɔlɔ nka mini min sɔrɔ la o taa yɔrɔ ye bangebaaw ni faso ye dangaden fu de wa anw minnu sen jɔra yan bi nin bɛ a yira aw la yan Sigidolo Bamanan ko aw denkɛ Yusu k'o ka ɲini sira a n'o ka ŋaniya sira a n'o ka taga sira k'o ye nin ko in ye n'o kun dɛ aw kun tɛ foyi sɔrɔ yan balanijokɛlaw ni cɛnnikɛlaw i den bɛ sira min fɛ a bɛ na n'o mɔgɔw de o tuma a ka den lamarali o de nana ni maa ɲumanw y'a nɔfɛ bi a ka den ka ladamu o de nana ni anw y'a nɔfɛ ka bɔ Bamakɔ ka bɔ Doila ka bɔ fan caman fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka n'an ɲɛ da o kan an bɛ nabaga bɛɛ fo o kɔfɛ an yɛrɛ ka président bi yan ka bɔ Kalakɛ mara kɔnɔ a n'an ka alimamiba n'o ye Tumani Kulubali ani Bakɔrɔba kadɔrɔ in nali fɔ u ye baara bɛɛ bila u ka ciw to k'u yɛrɛ dɔgɔya ka n'an b'u ye an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ o kɔfɛ an ka mikorotigiw an b'u fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini duguma bɛɛ fɛ su in na ni Ala sɔnna wajuli bɛna kɛ sɔrɔfɔrɔw mana dun an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin ye foli dɔrɔn ye an ka ɲɔgɔn ye tile fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn nka su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fadenkɛnɛ kan Ala ka diinɛ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye an bɛna baara bɛɛ ci su in na an ka dugu la yan o tuma an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan anw ka kira n'an ka silamɛya n'anw ka karamɔgɔ ko silamɛ ɲuman de ye mɔgɔ ye a bɛ dugu min na don min a se ye dilanli min ye o don a k'o kɛ o tuma yan y'anw ka dugu de ye an se ye dilanli min ye dugu ka ɲɛtaga la an b'o kɛ o tuma an bɛ bɛɛ fo dugutigi n'a ka dugudenw alimami ni misiri mɔgɔw ani jamiya Ansaru président ni tɔndenw ka bɛɛ fo k'a ɲini hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ni bɛn tɛ yɔrɔ min Ala tɛ a ye to an ka bɛn an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila bon an ka su na wajuli dugu ka ɲɛtaga ni dugu ka jidi a bɛna boli o kan a bɛna boli mun kan dansako min b'an fɛ yan cɛnni min b'an fɛ yan mɔgɔ faga min b'an fɛ yan dabalijugukɛ min b'an fɛ yan an bɛna o bɛɛ bara ci a y'a kɔlɔsi n'an ka den min bɔra an fɛ yan n'o taara kalan na Segu tile fila dɔrɔn kalan tiɲɛna ni min taara kalan na Kɔnɔbugu tile fila kalan tiɲɛna ni min taara Barawele tile fila kalan tiɲɛna an y'a ɲɛw sɔrɔ Ala nɔ tɛ janfanci min b'an fɛ yan dabalijugukɛla minnu b'an fɛ yan su in na an bɛna wajuli boli a kan wa an bɛna wajuli boli silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ ani dugudenw ka bɛn an bɛna wajuli boli a kan wa dangadenya yɛrɛ ye min ye su in na an bɛna bara ci a kana fɔ ko ɛri sera su in na ɛri ko tɛ yen an ka wajuli kɛ fo ka taa lafiya o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka dugu taa ɲɛfɛ Ala ka dugu kisi Ala ka dugu kɔlɔsi kana ɲinɛ dɛ musow fana an bɛna bara ci u kun dɛ musow zone polisi ye anw da ye u b'an fɛ nka tiɲɛ na defu b'u la an kana mɔgɔ k'i faso bila k'i baso bila k'i fa bila k'i ba bila ka na cɛ nɔfɛ o k'a to e puis t'a to e yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ kɛ n'i ka ɲi kɛ o tuma su in na an bɛna o tɔ ɲɛfɔ wa a kana ɲinɛ dɛ ka muso fila fara ɲɔgɔn kan k'i jigɛ ka dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma su in na an bɛna a ta fɔ a ɲɛna
o su in na sa an bɛna match de kɛ donc ni kubu kɛra cogo min na bɛɛ ka na sisan an balakaw a ye na cɛw bɛ ka dansogo min kɛ n bɛna fɔ a ye muso caman furuba in i tilen dɛ e ti ka se muso kelen kɔrɔ i taa mɛ 6 ta ka kɛ ɲɔgɔn kan an bɛna o fɔ yan su in na rendez-vous an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin o kan ka dugutigiba yɛrɛ kɛnɛ sɔrɔ ayiwa k'a nana ni bonyaba ye an bɛna micro d'a ma a ka foli kɛ a ka ayiwa dunanw na n'Ala ka jɛ dugutigi